Anga jamana ministri nyama hale koni anga jamana fenkoro do koni bismillah han fe yambi fenkoro minu utumbe l'Ameriki jamana aleka kakeni la jaray min koni kera kanyashi anga jamana polisi la kaw mahyasa alibi kanyafali kuye hirguru kelali hale barauka farkoloneja kunafunia katatu bagayogo alebe nyafali kanye kunafuni ale kononana afle bagaw nimi kunafuni kumabawi hamina do faramun kan kolula sawma ambe foni tan kren ke kanyashi au mahmali kono ani maliko ka hafa fe sokolino MCT jabrani halini radio emergence sans fe kuna foni keneni usigili au kilingi na bela jirali bakruba temenin ko kaboyino ambe kuna foni kenen dayale ni lasi mimbora ministrim ka barani shilendo anga jamana kiri kuma kakeni kiri munu koni mbora november kalo kli mukwan kononton temeni kanyashi bagari togola hani machama ni ulu koni tun lablala Ministri ale ya ira ka fo ni kiri ko falen koni amateme ale jimisira fe o de baro hukum kono hakoni angania ka fo alibi sekasekalu koni o ka ke ni konu sanfe ambe temeni kuna fonu ye alibi ina fo anda sirama bakuba ula ministri nyama hale koni anga jamana fenkoro do koni bisimila afe yambi fenkoro mununi akoni tume l'Ameriki jamana ka keni bamagachi awali kebawye ambe Abubakar Siriki sanogo halika jawlaje Mali kotigi nyema dr. Sukel Kokala Maiga ayanga fenkoro do bisimila ka benin bi talata ye December kalo kile 7 samba fla muga anin kele anga fenkoro ba minnu be ni amokew ani an kuloma samaw kunye ujija ala ga fenkoro nunu chaman berebe ibaye ka fo u koni kun tara jatiga wale ke baw feni o ye terrorisu ye ninga tani u ye jamana wero kan krenkrenya la l'Ameriki jamana fenkoro mara yoro la tara kata fen nunu dugu o yoro la Mali ni l'Ameriki ka teria min sinsinen do kabini wati jan wala sa ka seka o sira ira ko sira tama l'Ameriki la sigide so min be anga jamana kono ya Mamimbe o nyemaya la bi ni oye Denis B Hakim ye ale wulila ka isembo akonokoro fenunu nale ka bo l'Amerike kata u dantige Mali kotigi nyema nyana no ye Dr. Sukel Kokala Maiga ayirala ka fo anga femunu tale do katani uye ni oye anga jamana fenkoroba uye ni abefo uma nazarakana objet archéologique minu fleni ye akeme kononto bonyongo odebe polofolo la ambe domene ko bi nga femunu koni kumbe ni ube l'Amerike fenkoromara yoro la ulu chama berebe l'Amerike ka uni onana na odi auma unale kenenka l'Amerike ka chidemi be kenenka ni oye o kala sigidenya anfa oye Denis B ale ya ira ka fo ako Mali ni l'Ameriki ka teria bila kote do ba fa ka bisi basa de do ala nga kadala ka fo ko o tise ka ke ari Mali ni l'Ameriki ye nyogon terie wa anya nyogon je nyogonye wa na manya ka fo ka ko be o tugo de la ale anga je nyogonya akaka anga o sinsi ale kuma bla kuma mina anga jamana kotigi nyama Dr. Sukel Kokala Maiga ye kuma ta ako ale wasara bari l'Ameriki ka oye bara minge ni bara nyuma mbayi adaka fleka na ni femenu nya kanudi ama anga jamana mako benena wa anga demsen na kamenu mbembi ni oye Mali shifunye ulu chama mbe umoko benena bari akadi uye ufene ka tu nyeda ni fenu nunka wala saka seka anyedo okuna fani temeninko ministri nyama hale koni tamake kunu December kalo kile woro anga jakulumbe no jamana kono minga baranya shilendo jamana finto huluka kunyauma kataka frante fanga ale nyama tola ninga malikura barao kataka oluda Jamanje fanga wasablon maw no oye Conseil national de transition yi olu farla ɲɔgɔn kan décembre kalo kile 3 san 2021 tɛmɛnen centre international de conférence de Bamako la yasa ka se ka yɛlɛma do sharia kisɛw la min be tali kɛ tajiko ɲɛnabɔli an ka jamana kɔnɔna na ni sharia kura minnu sigilen filɛ ni ale bena kɛ sababu ye ni an ka jamana be nafa sɔrɔ tajiko la wa ka se ka an ka taji walankata jamana wɛrɛw kɔnɔna na wa an ka jamana kɔnɔna na cakɛda minnu ka baara bɛnnen do taji ɲinini ma ka se ka dɔ fara olu fanga kan hali bi u ka baara kɔnɔna na n'o be kɛ sababu an ka jamana ale fana be yiriwa sɔrɔ dugu jukɔrɔ nafolo ko kuran ani ji ministri ni ale Seydou Lamine Traoré ale sɔnna ni sharia kisɛ in ma wa a y'a yira k'a fɔ ko majɛ fɛn kun be sharia kɔrɔlen in na olu bena dafa hakilina jigila ni sharia kisɛ in tatɔ CNT maa 102 olu de sɔnna maa min ye yɛrɛ minɛ o ye fu ye wa maa min ma sɔn o fana ye fu ye okuna fani temeninko la jakera bi jakulu femin ka baranya shilendo nafolo soro ko jugu hale kelalima kabo anga jamana kono la jen koni halibe nyashi anga polisi la ko mahiyasa alibi ka nyafali kuye femi yurugu kelali kabo anga jamana kono hakene ka fadi talfi Maiga hemseti jabaran tokola Ni kuma falin kɛnɛ min sigira sen kan cakɛda min ka baara bɛnnen do yurugu kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔna ni an ko a ma ko OCLE
ka ɲɛsin fintigilakaw ma a be don kadira min kɔnɔna na o de dɔgɔkun kelen min talen don an ka jamana kɔnɔna na yaasa ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ni kuma falen nunu yɛrɛ bolila min kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de be tali kɛ fintigilakaw kan ka baara kɛ danbe ani sariya min kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni yuruguyurugu wagati an ye ni lajɛrɛ kɛ ni polisi ɲɛmɔgɔ ka direction ye semaine nationale lutte contre la corruption hukumu kɔnɔ ni dɔgɔkun min bolo dara an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ k'a fɔ ko san o san ni wagati sera hakili falen ni ka dɔ fara hakilinaw kan olu walew ka lawaleya ni wagati nin kɔnɔ waasa jamanadenw ka hakili ka jigi ni wale kan ani u kɛ a ko kɛli dabila donc an ye ni baara kɛ ni polisiw ye ka sababu kɛ polisiw jɔyɔrɔba de bɛ baara nin na bawo olu de bɛ ta mɔgɔw minɛ ni baara jugu kɛra u fɛ donc o kɔnɔna na sariya yɛrɛ hukumu kɔnɔ nka a kan ka kɛ cogoya dɔw la ani olu yɛrɛ en tant que policier o fana bɛ se ka bin walejugu ni dingɛ kɔnɔ donc nin baara de dabɔra ka kunnafoni di ka hakili jigi kɛ waasa u ka baara u k'a kɛ ka ɲɛ ani fili fana kana u sɔrɔ u ka baara kɔnɔ fintigilaka minnu kɔni tun bɛ kɛnɛ kan olu y'a yira k'a fɔ ko nin kalanbulon in bannen kɔ dɔ de kan ka fara olu fanga kan yuruguyurugu kɛlɛli la a jate minɛ an bɛ waati min na semaine mun bɛ yuruguyurugu kɛlɛ an b'o de la bon ni yuruguyurugu kɛlɛli don i b'a ye k'a fɔ an polisilakaw yuruguyurugu ko caman bɛ daminɛ anw de la parce que ni yuruguyurugukɛlaw n'u minɛna par exemple anw de bɛ na ka papier kɛ n'a bɛ f'o ma ko procès verbaux anw de b'olu kɛ pour que o papier ninnu yɛrɛ kuma caman ka se ka fɔ kɔnɔ n'o a bɛ se ka kɛ n'a bɛ f'o ma ko prévu pour que k'a yira k'a fɔ karisa ye yuruguyurugu kɛ il faut que an polisilakaw ka se ka ka dɔnniya ka an capacité an ka baarakɛ bolo ka se ka caman fara o kan ani ka se ka fɛɛrɛ d'anw ma fɛɛrɛ min b'a to an tɛ se ka ben yuruguyurugu minɛn kɔnɔ joona. population tɛ ka confiance u tɛ ka danaya ta ka u ka polisiw sɛgɛrɛ ten kosɛbɛ i y'a faamu donc nin conférence in b'a to an polisiw fana c'est-à-dire à travers les documents min dilen filɛ an ma pour que an bɛ se ka a kɔnɔfɛn lajɛ pour que ka se ka polisi tɔw bɔ fili la k'u bɔ fili la maintenant an fana bɛ se ka an ka comportement yɛlɛma de façon positive pour que population bɛ se ka dan an na cogoya min na. An b'a yira k'a fɔ ko polisiw olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ yuruguyurugu kɛlɛli la an ka jamana kɔnɔna na wa nin sigi ka fɔ in maa bɛ se k'a fɔ ko a kɛra a wagati la. Kanja Tarawele hale jamunu fara ɲɔgɔn ka jamana marabolo kunnafoniya kunkankow la an bɛ olu lajɛ. A ye aw bisimila a ka bi marabolo kunnafoniw na. An bɛ fɔlɔ Bafulabe kalanko kɔni ka se ka taa ɲɛ o ye Bafulabekaw kɔni jɔrɔna ko ba ye an bɛ don min na ko bi. O de kadara kɔnɔna na juma tɛmɛlen décembre kalo tile 3 san 2021 kalanko ɲɛmaw ani lakɔlimɛtiriw olu kɔni ye lajɛrɛba kɛ u ka sigida kalanko kɔni taa ɲɛ la wa o lajɛrɛ kofɔlen kɛnɛ kan a yirala u la k'a fɔ ko wari min kɔni bɛ di u ma u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye kalan baaraw kɔni kadara kɔnɔna na n'an ko ma nazarakan na ko subvention n'o tun bɛ tali kɛ 5000 la ko dɔ kɔni farala o kan k'o kɛ 10,000 ye camacɛla fanga maaw kɔni ka laɲini kɔnɔ n'an bɔra Bafulabe an b'an kunda Kulikoro mara kan mɔgɔ 11 olu kɔni de bɔnɛna u ni na sirabakan kasara y'a sababu ye novembre kalo tɛmɛlen Kulikorokaw fenɔ ni kunnafoniya ninnu kɔni dira protection civile maaw kɔni ka kalo baara kelen kɔni sɛbɛn kɔnɔna na wa ni sɛbɛn kelen kɔnɔ fana a yirala k'a fɔ ko sirabakan kasara kelen kɔni kɛra sababu ye ka maa 353 kɔni de bana wa n'i y'a ta ka lagɛ ni sɛbɛn kofɔlen kɔnɔ Kulikorokaw kɔni ka novembre kalo sirabakan kasara kɔni cɛyara ka tɛmɛ octobre kalo kɔni kan. Walasa ka dansigi bi marabolo kunnafoniw na an bɛ taga Banjakarakaw kɔni kɛlen don ka sariya batobaliya baara dɔw kɔni daminɛ k'u ka dusumakasaya kɔni yira ka kɛɲɛ ni binkani wale min kɔni tara k'u ka dɔgɔjɔlaw kɔni sɛgɛrɛ Songo dugu kɔnɔna na jumadon décembre kalo tile 3 san 2021 o ye ni sariya batobaliya baara in kɔni daminɛ tɛnɛndo décembre kalo tile 6 san 2021 Songo dugu kɔnɔna na Banjakarakaw fenɔ. O de hukumu kɔnɔ sa Banjagara gouverneur ale n'u ka marabolo ɲɛmaw kɔni bɛ sigi ka fɔ dɔ la cogoya min na u bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin gɛlɛya in na. Ni ne bɛ dan sigi a ka bi marabolo kunnafoniw na.
jaw de betana hali ko kan ko kuna fununa min jaw falala nyonka Fatimata Jallo alefe Burkina ka feno ka president kuro Thomas Sankara ale ka fagali o kribe sena serew be kana kanuga seriyaudi sere mugan duru etemena folo sere keme boyon ko chema ntenando Thomas Sankara ka gadara approché tour kumbulurela Laurent Ilbudo So Drissa ani François Zidwemba ulu mumbora octobre kalo kle tan duru samba kelen kema kononto ani bishegini wolonvla fagalula Togo kaw fe no dina nyama ubeyu ka nisongo ya ira ka sababu yake gouvernement ale kenono ka fere kuram sigi senga no de ka testi PCR ko ke wajibi walma buloti seben ko ira ya sai ga seka do dine bato yorola gouvernement maw ya ira ka fo kuteni baleyan wuli ka boyenno hal no ya soro ni waleyan nganga damne wati muna nu yo odon janya ka tabla desamun kalo klitana katelu ku ka EVQ ulu fana ya ira ka fo kulu fana tina son ni ko inkelima Benin fanga sinama Joel Aivo ale ka kiri bana wa yirala kafo kabina santane ke kasola wa kiribo mbeno na be foma ko cour de répression des infractions économiques et du terrorisme o de ni kiri intike Joel Aivo ale ni ma flawore ni nangini mbe boli ulure kan ayirala kafo ku ye jamana wari ko ngana mu wa ku kuma fe ka fanga soso ni nangini yirala maula trata Porto Novo wa ay maw dabali ban kosobe Ojobi ministri nyama Abi Ahmed ale ka gouvernement ayira kafo kontenendo desamkalo kli worola kulu yuka dugu do mine bamanchiula no de desi ani kombol shay o dugu ma munumbu jo ma ba keme fla bonyonkula niko inkera o yasro avec le tambo tigre bamanchiu kilometri keme ani bishegi o le kumuni Ethiopie faba Addis Abeba ni nyonche nga usegina kata tigre dula Sulanka ufeno ma bakilin bonyonko ulu de nisongo ya takamake kartum dugu konnana ntenando desamu kalo kli worola yasa fintigila ka munu ye fonga d'Afrique kulu ka taka bo fangala polso kuma feka ni jama ingenga boyno ninga gaz lacrymogène ko fluma uka palais présidentiel kreve numa nunu ya irakafo ko armée chefu général Al Burhan aleni uka premier ministre Abdallah Hamdok kulie benga sema munke kalo temenina ko mabeuma nga ONU aleni Union africaine ulia irakafo ko benga sebe inkera wale anumai amesega na jamana hali kuna funya ula ka Keni maufe anga jamana tajiko alila la jeren koni kera kunkari anga faba kono yasa kafama John Sorula farital fi maiga halibine folikani anga jamana ka premier ministre ka ni kuma okonana na ayifuli ni tanike ka nyesin kayera ye barakela uma kadaka kayera ye barakela uye uka faso de nyumaya jira keneka ninga deme bado fasoma ukake walufe barsa jate mnotunye ajira kafo ko baluko gelea ale tumina na anga jamana konana na fuli ka takasi magonye fenwere uma no de konana la sa kayera ye barakela uduye ujoro fa ni sanga de konana na anga jamana kono ni okera premier ministre yere ka kuma kai premier ministre ya klina jikinke ka fo ko sante mene nunu fene kono na gouvernement ay wuli ka joke wala sa ka fere soro jago kun yelona ni chama fanga wati la sa premier ministre hakilina koninte ka akakulu falen kulu werela amirina folo oye kulu mimbe abulu koro okulu kasiga barake kanya wala sa malido mese ka boni gelea konona na chokomina ni oye alini akanyama ka hakilina folo ni ubara ubakuruba dowie kaseka yuruku ani bingani walo ka olu kele kosobe ka bo anga jamana konona na no de kofe kuma nyokonya kura wina sigi anga jamana konona na dona na taula min kofe gouvernement na akunda jamana kono donka ka nyefolike ubara utabulula o kunafuni temenenko hanga kunafuni nawi munumunu saluke bi hanga teleferi la huluka yoro ni ukoni aira kafo tele songo obe fali sanga anaka wakati bela jirale na Sheikh Kulubali ame aleka sorolo naje tele namba fama ko jabarani ale koni joro ka bo kosobe anga kunafoni di tasraw la ko ta se nyanaje worew lu konna nka mamunu be tele écran plan nu ngoni fere ko degundo koni be ulu kan fere konna na mi talike jamana yere koni be gela min kono ko ta se do koni farale mineon songo kan minu ngoni be na ka boko kan namba fama ko dédoiement écran plan ba ko ya mena para ba na gele para ko mais si ça fait on sait qu'avoir des marchés parce que barao barana ke bao tiara be dobo sorola
mais an minnu dɔnnen don a la an bɛ dɔɔnin kɛ sinon a ka fisa business min a ka fisa yɛrɛ an bɛ dɔɔnin sɔrɔ a la pratiquement caman tɛ kopi ninnu fɛ original ka di caman ye ka tɛmɛ kurani minnu bɛ sugu la kan voilà bon feerebaga cayara o bɛ gérer marché kan mais gɛlɛya fɛnɛ jamana bɛ wagati min na o y'a base ba yɛrɛ parce que n'i ye ko lajɛ fɔlɔ mɔgɔw bɛ kariya ka fɛn dɔ san prix dɔ la bi tellement que wari tɛ yen dɔw yɛrɛ bɛ na u b'a fɔ est ce que n bɛ se ka a sara 3 tranches 4 tranches bon o bɛɛ bɛ gɛlɛya de la a bɛ économiser dɔɔnin ka na a bɛ télé san trente b'a daminɛ 16,000 ka jigin ka na 15,000 a b'o ni ɲɔgɔn cɛ da kelen t'a la quoi a bɛ dépend mun na la quoi. Bon telegram plan no amu sa na ba bala parce que amanga kuna sɔrɔ la amanga fɛn caman sɔrɔ la o bɛ fɛn caman bɔ an b'u ye bon bana dɔnniya bon a ka ca quoi a bɛ se ka kɛ i tɛ fɔ ka taa barokɛyɔrɔ yɛrɛ la i bɛ taa i ka salon kɔnɔ i b'i sigi i ka salon kɔnɔ i ka télé k'a la lafiya la i b'i ka kunnafoni lamɛn ya parce que o de télé nafa yɛrɛ télé nafa ka bon kuma kɔn yɛrɛ sinon fɔlɔ la nin tun tɛ yen nɔ mais sisan nɔ u nana ka développement nana ka jamana ɲɛ yɛlɛ e t'a faamu télé ko ta fanfɛla la i y'a faamuya mais problème c'est que telegram fila hali denmisɛnninw filɛ nin ye u bɛ nege an nɔfɛ walitaw u bɛ nege walitaw nɔfɛ parce que anw yɛrɛ an b'a san ka bila an ka so kɔnɔ an ka denmisɛnninw kana ɲɛnafin teleko la o de ye teleko nafa ye. bon sugu alhamdulilayi bon sugu a ka fisa dɔɔnin komi san bɛ san yɛlɛma la an sera san yɛlɛma la tiɲɛ na marché dɔɔnin bɛ kɛ parce que i b'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ kɔɲɔmuso furu mɔgɔw bɛ wari sara kɔnɔnaw la dɛ o la mɔgɔw bɛ teli kuraw la ka telew san ka bila so kɔnɔna na bon san yɛlɛma na a ka ca ala fɛ tiɲɛ na marché ka fisa dɔɔnin an bɛ tele écran filaw de feere tele écran fila dimension sugu bɛɛ b'a la Samsung licence LED ya sharpu an b'a marque bɛɛ de feere i y'a faamu ni a bɛ smart fana ye quoi smart dɔ wɛrɛ tele min bɛ connecté réseau kan siri internet 30 b'a la 50 b'a la 75 b'a la a bɛɛ ni mɔgɔw mun na dɔrɔn u bɛ sɔrɔ an fɛ vraiment an kɔni gɛlɛya min kɔni b'an kan dɔɔnin feere yan fan fɛ ani nin minɛnw ko la parce que dɔ farala an bɛ taa minɛnw ta minnu bolo an k'o la an bɛna feere dɔ fara ko dɔ farala dégrèvement tele sɔngɔ yɛrɛ la an fana b'a feere diyagoya an fana bɛ dɔ fara a sɔngɔ kan sinon an ka bɔ t'a la an bɛ tele ta minnu bolo olu b'a fɔ ko dɔ fara minɛnw sɔngɔ kan. hakilijigi bolo ma ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko ka sanga ni gɛlɛya min kɔni bɛ jamana kɔnɔna na ko hali n'a sɔrɔ sanni bi kɛ mɛ a kɔni tɛ kɛ a tɔgɔkɔrɔ la wa olu kɔni bɛ wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma yaasa u bɛ se ka dɔ bɔ minɛn ninnu kɔni sɔngɔ na minnu bɛna ka bɔ ko kan ni an b'a fɔ ma ko dédoiement o kɔni sɔngɔ na. kunnafoni kuncɛla farikolo ɲɛjɛ kunnafoniya o bɛ tali kɛ coupe de la confédération ni kadatu bagayogo ale bɛ ɲɛfɔli caman ka ɲɛ. Farafina wanu ka kɛnɛ fitini n'o coupe de la confédération na autour de cadrage hukumu kɔnɔ an ka cɛden fila kun bɛ yen cɛden filanan n'o bɛ tali kɛ stade malien de Bamako ka sa tali dolantanw na ale fana kun ye sebagaya sɔrɔ Al-Ahli de Tripoli kan Bamako yan nɔ kelen ani Kanangolo o la kɔsegini dolantanw hukumu kɔnɔ stade ye taama kɛ ka taa Libikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛn Benghazi cogo min na ani Al-Ahli de Tripoli bɛ se ka kɔsegini dolantanw kɛ n'an y'o dolantan kofɔlen yɛrɛ ta k'a la an b'a ye k'a fɔ ko takofɔlɔ wagatiw la sa wulikajɔ bɛ bonya fan fila bɛɛ fɛ nka u si tɛna se ka colo don u bɛ taa sɛngɛlafiɲɛbɔ la n'o jaabi fila ni bila fu ani fu tako filanan baaraw daminɛnen Libyɛnw y'a dɔn ko celu kelen juru b'o la o la u bɛna dɔ fara u ka wulikajɔ kan ka bagabagaliw kɛ ka taa stade malien ka celu sɔrɔ k'a jibɔ o la dolantan min ban ni Libyɛnw ka sebaga ye kelen ani Kanagolo o bɛ kɛ sababu ye n'a ye dolantan jaabi fila fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ fila ni bɛ kelen ani kelen o la an ma sɛnsɛn ka se nkɔyi ma n'o ye séance de tir au but o baara kɔfɛlen daminɛnen sa Al-Ahli de Tripoli cɛdenw ni sen bɛ ja kosɛbɛ jɔda la u bɛna tir 4 sɔrɔ ka don stade malien ale bɛ dan tir 2 ma o bɛ kɛ sababu ye ka Al-Ahli cɛdenw kɛ k'u ka tike sɔrɔ ka taa phase de poule kɛnɛ kan coupe de la confédération na n'a nin jaabi ta kala n'o ye stade malien éliminé nin tour de cadrage kɔfɛlen na sa an bɛ se k'a fɔ ko jigitigɛ waleya ba don nin tɔnba in ma ka d'a kan u tun ye baara bɛɛ bila segin cogo min na u bɛ se ka don phase de poule kɔnɛ na Ligue des champions na nka n'o kuma sɔrɔ n'u kun sera ka phase de poule sɔrɔ coupe de la confédération na o fana tun bɛ se ka kɛ sababu ye k'u dɛmɛ k'u signer farafina wanu ka kɛnɛ tolon dɔ kɛnɛ kan ɲinɛ san kɔnɔna na ni élimination in kan ka kɛ sababu ye fana stade malien ɲɛmaayaso kan ka ɲininkali tɛngu u yɛrɛ la u kan ka baara jumɛn ni baara jumɛn kɛ ani ka fɛɛrɛ jumɛnw bila sen kan cogo min na u ka tɔn bɛ se ka to ka ni phase ninnu tɛmɛ ka don phase de poule kɔnɔ yan n'o bɛ kɛ sababu ye ka dɔ fara an ka jamana dolantan yanga ka farafina kun kan.
o kunnafoniya de bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni ale kɛnɛ na an ka wuli ka jɔ n'an ka cɛsiri kunnafoni jɛlen minnu sɔrɔ ka di aw ma o de kɛra ninnu ye aw ni ce aw ka filɛli cogo ɲuman na aw sɔgɔlen ka to M7 Jabarani hali ni radio Emergence sanfɛ